كتاب رياض الصالحين. كتاب الجهاد. وقال تعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1446, saharu saban, min ye hijira san kalo seginna, bi su ye o duuruna ye. Miladi nasaraw ka jate 2025, san kalo filanan, bi su ye o naanina ye. An bɛ Dawudabugu masjid Rajabu, an b'o kɔnɔ. Darasu bɛ Alhafiz Nawawi rahimahullah a ka kitabu kɔnɔ, Riyadu Salihin, bonda min n'a ko babu wujubul jihad wa fadl alqadwatu wa rawhatu. Ko nin ye bonda ye, bonda min bɛ jihadu wajibili fɔ ani ka soli Ala ka sira la, fasamantiya min b'a la, u bɛ u la fɛla Ala ka sira la, fasamantiya min b'o la. Dɛrɛsu tɛmɛnɛ, an ye ayaw dɔ kalan k'u sarahu. An jɔra aya min ka tafsiri kɔnɔ, inna allaha astara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna, ka taa aya laban. An tun b'o aya dɔ sarahu la. Ibn Usaymin rahimahullah ko aya in sarahu in kɔnɔ, qala Allahu ta'ala wa huwa kuruhu lakum, parce que tuma min y'o aya damina, a ko muallifu ko a ye ayaw dɔ sama nin bonda kɔnɔ, ko ayaw dɔ fɔra ka tɛmɛ, ko ayaw dɔ fana bɛna fɔ. A ko minnu fɔra ka tɛmɛ, a b'o la kutiba alaykum alqital. ساق المؤلف الحافظ النووي رحمه الله آيات من الجهاد، منها ما سبق ومنها ما يلحق إن شاء الله. Ko ayaw dɔ fɔra ka tɛmɛ, ayaw dɔ bɛna fɔ. Famin jalika qawluhu ta'ala, aya minnu bɛna fɔ, a b'o kɔnɔ kutiba alaykum alqital. Wala derisi jɔra ni n tafsiri la. Qala Allahu ta'ala, Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, maana kɛlɛ kɛra aw ka wajibi ye, wa huwa kuruhu lakum, kɛlɛ fana aw b'a kɔ, ay alqitalu kuruhu lakum, aw bɛ kɛlɛ kɔ. Walakin allaha taala qala, mais Ala masa min kɔrɔtalen don, a ko wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, a bɛ se ka kɛ aw bɛ fɛn dɔ kɔ, o y'aw ma hɛrɛ de ye. Wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sarru lakum, aw bɛ se ka fɛn dɔ kanu fana, o fɛn masina ye aw ma juguma de. Awwalu al-ayati qaasu bil qital wa akhiru al-ayati am. Ni ye aya laban, aya fɔlɔ lajɛ, aya in fɔlɔ ye kɛrɛkɛrɛ la kɛlɛ de la, kutiba alaykum qital, a ye kɛlɛ de kɛrɛkɛrɛya k'o fɔ aya in fɔlɔ. Mais aya laban ye amu kɛ, wa asa an takrahu shay'a, a bɛ se ka fɛn dɔ kɔ. Walamu yaqul Wa asa an takrahu alqitala. A m'a fɔ a dɔ la aw bɛ kɛlɛ kɔ, a ko aw bɛ fɛn de ko k'a kɛ amu ye. Aya fɔlɔ, a ye kɛlɛ kɛrɛkɛrɛya, mais aya laban, a y'o kɛ global ye. A m'a fɔ aw bɛ kɛlɛ kɔ, lakin walakin mais qala shay'a ay ayya shay yakun. A ko shay o kɛra fɛn o fɛn ye. Rubbama yakrahu al-insanu shay'a yaqaw wa yakunu al-khayru fihi. Hadamaden bɛ se ka fɛn dɔ kɛra, e bɛ se ka fɛn dɔ ko, fɛn min kɛra i b'a ko, o fɛn masina bɛ se ka k'i ma hɛrɛ, bɛ se ka kɛ o ya o la. Maana fɛn dɔ bɛ se ka e sɔrɔ, i b'a ko, a y'i sɔrɔ a man di ye, mais hɛrɛ bɛ se ka ye a kɔnɔ. Rubbama yuhibbu shay'a an yaqa. A ka ca fana hadamaden t'a fɛ fɛn dɔ k'i sɔrɔ, i t'a fɛ fɛn dɔ ka kɛ. Rubbama yuhibbu shay'an yaqa. A ka ca fana hadamaden b'a fɛ fɛn dɔ ka kɛ, wa yakunu sarru fihi, mais ni o fɛn masina kɛra, kojugu bɛ bɔ a la i ye. Wa kam min shay waqa wa karhitahu. Fɛn joli joli de don n'a kɛra ni e y'a kɔ, wa tamannayta annahu lam yahsulu, e yɛrɛ y'a a nata hari nin tun kana kɛ. Summa fi nihayati tajidu anna alkhayra fihi. O kɔfɛ, ko in laban na, e bɛna hɛrɛ sɔrɔ ko in na. O ko joli joli bɛ hadamaden sɔrɔ? Ko dɔ bɛ e sɔrɔ, ko in i b'a ko, a man di ye, i b'a nata hari nin tun kana ne sɔrɔ, nin tun kana kɛ, mais i bɛna o ko in laban bɛ na k'i ma hɛrɛ ye, i bɛna hɛrɛ sɔrɔ a la. O joli joli bɛ hadamaden sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ? Misdaqa li qawlihi ta'ala, o ye de ka Ala ka kuma tiɲɛtigiya, ka tiɲɛtigiya yira masa min kɔrɔtalen don. Wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairu lakum wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharru lakum. Ala ko aw bɛ fɛn dɔ kɔ, o bɛ kɛ aw ma hɛrɛ ye, a bɛ fɛn dɔ kanu, o bɛ k'aw ma juguman ye. Wa hadhihi ayatu yushbihu qawluhu. Ni aya a bɛ Ala ka kuma ani Ala ka kuma bɔlen don tabaraka wa taala fi suratu Nisa. Ala masa min hɛrɛ ka ca kɔrɔtalen, n'a y'o fɔ suratu Nisa kɔnɔ: fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Suratu Nisa kɔnɔ, Ala ko aw bɛ fɛn dɔ kɔ, Ala bɛ hɛrɛ caman kɛ o la. Aw bɛ fɛn dɔ kɔ, Ala bɛ hɛrɛ caman kɛ o la. Qala fa asa an takrahu shay'a. Ala ko a dɔ la aw bɛ fɛn dɔ kɔ. Walamu yakunu wa asa an takrahuhunna. A m'a fɔ a dɔ la aw bɛ musow kɔ, parce que o aya nana musow ka kibaruya de la. A m'a fɔ a dɔ la aw bɛ musow kɔ, a ko aw bɛ fɛn dɔ kɔ. Wa yaj'alu Allahu fihi khayran kathira. Ala bɛna hɛrɛ caman k'o la. Fa hada amu fi kulli shay. Nin ye global de ye fɛn bɛɛ la. قد يجري الله عز وجل بقضائه وقدره وحكمته شيئا تكرهه. Ala bɛ fɛn dɔ kɛ n'a ka latigɛ ye, a n'a ka kodɔn ye, a bɛ fɛn dɔ kɛ ka latigɛ, fɛn min ni e b'a kɔ. Summa fi nihayati yakunu alkhayru fihi. O kɔfɛ, ko in laban, hɛrɛ na ye, hɛrɛ na kɛ ko in kɔnɔ. Wal aksu, o contraire fana, o akisu fana b'o cogo la. ربما يجري الله عز وجل شيئا تظنه خيرا ولكنه شر، عاقبته شر. Fɛn dɔ fana bɛ, Ala bɛ fɛn dɔ fana latigɛ ka boli kan, e b'a jigi o ye hɛrɛ de, i bɛ bɔ min kalama, o ko in bɛ kɛ kojugu ye, a laban bɛ k'i ma juguman ye. Walihaja, nin de kosɔn ينبغي للإنسان أن يسأل الله تعالى حسن العاقبة دائما. Nin de kosɔn a ka kan hadamaden ye i ka Ala deli, masa min kɔrɔtalen don, i ka deli dayima, i ka Ala deli labanko ɲuman na. A ka kan hadamaden ka Ala deli wagati bɛɛ labanko ɲuman de la. Summa qala taala. O kɔfɛ Ala ko masa min kɔrɔtalen don, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Ala de bɛ fɛn dɔn, a tɛ fɛn dɔn. Naam, oho, Allahu ya'lam wa nahnu la na'lam. Ala de bɛ fɛn dɔn, an tɛ fɛn dɔn. Lianna ilma Allahi ta'ala wasi'u bi kulli shay alim. Parce que Ala ka dɔnni yiriwalen de don. Ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn. Ilimullahi ilimun wasi'u. Ala ka dɔnni dɔnni yiriwalen de don. Lil mustaqbal ya'lamu al-khayba wa nahnu la na'lam. Ko minnu bɛ na, kow natɔn, kow nataw, Ala bɛ ko dogolen dɔn, an tɛ ko dogolen dɔn. Ya'lamu kulla shay, Ala bɛ fɛn bɛɛ dɔn. Wa nahnu anw la na'lam, an tɛ fɛn dɔn. Ya'lamu ma tuwaswisu bihi nufus qabla an yubdaw. Niw ni fɛn min bɛ wasu wasu min bɛ niw kɔnɔ, Ala b'o dɔn sani u ka bange. Fɛn minnu bɛ wasu wasu niw kɔnɔ, i ma bange fɔlɔ yɛrɛ, Ala b'o dɔn. Wa qabla an yajhara, sani k'a bɔ kɛnɛ kan, Ala b'o dɔn. Wa nahnu la na'lam, an t'o dɔn. Wa huna, nin yɔrɔ la, nisalu an shay'i sahal shay khayra ba'id. An bɛ hadamaden ɲininka fɛn dɔ la, fɛn min ka nɔgɔ, fɛn min man jan i la yɛrɛ. Hal ya'rifu al-basaru an arwahihim shay'a? Yala hadamadenw b'u nin cogo dɔn wa? Ruhu allati biha alhayatu. Hadamaden nin min n'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ n'a ye, hal ya'rifuna anha shay'a? Yala u bɛ fɛn dɔw ka ninw kibaruya la wa? Aljawabu la. Jaabu ye mun ye? Ayi. Ala ko Kuranɛ kɔnɔ, wa yas'alunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ala ko ciden ma, u bɛ n'i ɲininka ni ko ni u bɛ n'i ɲininka la ko a bɛ cogo di? I k'a f'u ye nin ye Ala ka ko de ye, aw danfɛn t'o dɔn. Nin ye Ala ka ko de ye, aw ma foyi di aw ma dɔnni la ni fitinin tɛ. Hadamaden ka dɔnni ni fitinin de, fitinin de dira an ma dɔnni la. Ruhu allati bayna jambayka la ta'rifuha wa la tadri anha. Ni min bɛ i kɛrɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ, i t'a dɔn, i tɛ fɛn dɔn a la. Wa jumlatu qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Nin jumla min filɛ nin ye, ni Ala ye nin fɔ, hajihi al-jumla, nin jumla min filɛ nin ye, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ka anna fiha tawbir. Nin bɛ komi Ala ye lagosili de kɛ. Ka annahu yaqul, a bɛ komi Ala ko, wa ma baghiya alaykum min al-ilmi illa an ta'lamu hajihi ruhu. Foyi ma t'aw bolo min ye nin nin dɔrɔn, a ye nin nin dɔrɔn, a ye o dɔ fɔlɔ kɛ sani a ka se dɔnni tɔw ma. A ye nin di nin min b'aw la yɛrɛ fɔlɔ, a y'o dɔn. Fama aksara al-uluma allati fatatukum. Dɔnni caman de bɛ, dɔnni min bɛ min taara k'aw hadamadenw da, o ka ca. Maana nin min yɛrɛ filɛ aw la yɛrɛ fɔlɔ, a y'o dɔ fɔlɔ kɛ. A ma se k'o dɔn, wala n'a ma se k'o nin yɛrɛ dɔn yɛrɛ fɔlɔ, dɔnni min taara k'aw da tɛ min dɔn, o de ka ca. Walihasilu laɲini, anna Allaha yaqulu, Ala a ko, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ala de bɛ fɛn dɔn, a tɛ fɛn dɔn. Wa qala ta'ala, Ala ko, anfiru khifafa. O ye aya de y'aw bolo wa? Infiru khifafa, o kalanna. Wa qala ta'ala انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال تعالى لكم مسمين كرتالن انفروا خفافا وشغالا. انفروا إلى أي شيء؟ Ni Ala ko a ye bɔ, ka bɔ ka taa mun na, ka bɔ ka taa yɔrɔ jumɛn, ka bɔ ka taa fɛn jumɛn na, ila jihad. A ye bɔ ka taa jihadu la, infiru qifafa wa shigala, yani infiru hala hala ma yakunu nafaru khafifa alaykum aw shaghila alaykum. A ye bɔ ka taa jihadu la, bɔli ka nɔgɔ aw ma wagati min, a ye bɔ a ka taa jihadu la. Hari bɔli ka gɛlɛ aw ma wagati min fana, a ye bɔ a ka taa jihadu la. Shigala ye o de. Bɔli in ka nɔgɔ aw ka wagati min, a ye bɔ ka taa jihadu la. Hari ni bɔli in fana ka gɛlɛya ka wagati min, n'u ka bɔ ka taa jihadu la, a ye bɔ ka taa jihadu la. Infiru khifafa wa shigala. A ye bɔ ni bɔli ka nɔgɔ aw ye, a ye bɔ ni bɔli ka gɛlɛya ma, a ka bɔ ka taa jihadu la. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. A ka jihadu kɛ ni a yɛrɛ kun ye, a n'a ka nafolow Ala ka sira la. In kuntum min jawil ilm, in kuntum ta'lamuna, a fule k'o de tafsiri. In kuntum min jawil ilm, n'a ye dɔɔni kɛbagaw ye, fa'alamu anna dhalika khairul lakum, a y'o dɔn k'o de y'aw ma hɛrɛ ye, ka bɔ ka taa jihadu la. N'a ye dɔɔni kɛbagaw ye, a y'o dɔn k'o de y'aw ma hɛrɛ ye, a ka bɔ ka taa jihadu la. وقال تعالى إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله. وقال تعالى ألكم مسمين كرتالنو إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. علي المؤمنون نوسا وبلو كوكان فلو سوبلو سنغفين جمعي كو أرجنة بوي يقاتلون في سبيل الله نمؤمنوا بكليك على كسر الله فيقتلون ويقتلون وبكافروا فغا كافروا فنبولوا فغا واد عليه حق في التوراة والإنجيل ni lahidu ye tiɲɛ de ye Ala ka lahidu in sɛbɛnlen bɛ Tawureta la, lahidu in sɛbɛnlen bɛ Injila kɔnɔ, wal Qur'an lahidu in sɛbɛnlen bɛ Qur'ana kɔnɔ. ومن أوفى بعهده من الله jɔn bɛ a ka lahidu dafa ka Ala bɔ, dafa baga si tɛ ka Ala bɔ. انظروا لهذه الصفقة صفقة بين تامة الشروط والأركان والوثائق. نوشمي رحمه الله أقول لجلك كتنين فيريما نيسان فيريما نيسان فيري فيري منا كسرتو دافلندو أجوشون دافلندو أكاد إوا إوا سبيرو فانا كجري السبيرا يري كاكا دانا يا سبتو ولو فانا دافلندو. من المستري هو الله سبحانه وتعالى. دوني سان إوا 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 سان بغاي سيسا على على دي مؤمنين نيسا كي كان نفلوسا سان كلا يدوني سيسا على والبايو فيركلا يدوني سيسا المؤمنون مؤمنون والإود من المؤمنين سمفين يمونيه sɔngɔ ye mun ye wa min bɛ feere feere fɛn ye jumɛn ye ale anfus wala amwal min b'a fɛ ka feere muminu ka b'a fɛ ka min feere minan ye de sisan u ka minan ye jumɛn ye sisan ni ani nafolo wal iwadu min Allah jɔn bɛ sarali kɛ jɔn bɛ sɔngɔ in sara sɔngɔ in feere fɛn in sɔngɔ ye jumɛn ye han aljannatu feere fɛn sɔngɔ ye alijanna ye wal wasiqatu feere in sɛbɛra yɔrɔ juma puru ka sabati ni feere a sɛbɛra yɔrɔ juma puru ka sabati waadu min allahi jallan wa ala a sabati yɔrɔ ye dɛ A sinsin yɔrɔ ye de lahidu, lahidu min bɔra Ala fɛ, masa min kɔrɔtalen don. Falaysati awraqa tumajjagu wa turma. Ni feere sanni feere ma sɛbɛn papiyew kɔnɔ, papiye minnu bɛ fara k'u fili. Bal fi tawrat wal injil wal qur'an. Ni sanni feere sɛbɛra tawreta de kɔnɔ ni injila ni qur'an. Awsaqul wasaiq hajihi, sabati fɛnw bɛ fɛ, sabati fɛnw ani min dannaya bɛ min ka ani giriya fɛnw bɛ ka giriya fɛn ye nin de nin feere de. Wasiqatu maktubatu fi tawrat, dannafɛn ni sinsinma fɛn min n'a sɛbɛnlen bɛ tawreta kɔnɔ, wal injil, a sɛbɛnlen bɛ injila kɔnɔ, wal qur'an, a sɛbɛnlen bɛ qur'ana kɔnɔ. Laysa hunaka shay'un awsaq min hada, foyi tɛ ni min sabati b'a la, a sabatilen don ka nin bɔ. Feere si sabatilen tɛ ka nin feere in bɔ. Wa zakara tawrata wal injila wal qur'an, a ye tawreta fɔ ka injila fɔ ka qur'ana fɔ. Li'annaha awsaqu likutubi almunajjilati min almunajjilati ala urusuli, parce que dannaya bɛ kitabu min kan ka jigin cidenw kan, nin kitabu de ye cidenw ka kitabu jiginenw, nin kitabu saba de ye dannaya kitabu ye ka tɛmɛ tɔw bɛɛ kan. Alqur'anu asrafuha, nin kitabu in saba fana kurana de kɔrɔ, kurana de kɔrɔtalen don ka tɛmɛ u bɛɛ kan. Summa tawratu, o kɔfɛ tawreta, summa al-injil, o kɔfɛ injil. Hadihi safqatu, ni feere min filɛ nin ye, la yumkinu an yakuna laha najiru abadan, ni fin fɛn sanni feere ɲɔgɔnna si tɛ ni sanni feere la abada, ni sanni feere ɲɔgɔnna si t'a la abada, a ɲɔgɔnna tɛ yen. Kullu surutu tammatu, saratiw bɛɛ dafalen don. Wa safqatun kabiratun ajimatun, feere ye feereba ye, feere min ka bon. Annafsu walmalu huma al-iwadu min al-insan, nin ni nafolo hadamaden filɛ ko o de kɛ a ka minɛn ye, feere fɛn ye. Walmuawidu huwa almaliku, huwa almal, huwa almaliku, huwa Allahu azza wa jalla, huwa aljannatu. Ni sɔngɔ fɛn ye juma ye, jɔn b'a di, o ye Ala de ye, o ye arijanna de ye. Allati qala anha rasulu sallallahu alaihi wasallam, arijanna min ni ciden ko a ka kibaruya la, Ala ka tanu na kisi bɛ ciden kan. La mawdiu sawti ahadikum fil jannati khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ciden ko aw dɔ la kɛlɛ, i b'i ka daba gosi ni busan min ye, i k'o hakɛ sɔrɔ arijanna kɔnɔ, o ka fisa diɲɛ na ka kɔnɔna fɛn bɛɛ. Hadamaden k'i jija, busan min b'i bolo n'i b'i ka daba gosi n'a ye, i k'o dayɔrɔ sɔrɔ arijanna kɔnɔ, o ka fisa diɲɛ na ka kɔnɔna fɛn bɛɛ. Mawdiu sawti yani hawli mitri mitri wa nahwihi, busan hakɛ Bunu ko misali la, busan hakɛ komi mɛtiri kelen hakɛ, o n'a ɲɔgɔnna, mɛtiri kelen o na u n'a ɲɔgɔnna, i k'o sɔrɔ arijanna kɔnɔ. Khairu mina dunya wa ma fiha, o ka fisa ni diɲɛ na ka kɔnɔna fɛn bɛɛ. Mɛtiri kelen hakɛ i k'o sɔrɔ arijanna kɔnɔ, o ka fisa diɲɛ na ka kɔnɔna fɛn bɛɛ. Ayu dunya, ayiwa diɲɛ sugu jumɛn fana don? An kan bɛ diɲɛ sugu jumɛn ma? Diɲɛ jumɛn ma? Hali hiya dunyaka anta, yala e ka diɲɛ in de wa? E ka ɲɛnamaya hakɛ diɲɛ in de wa? La, ayi. Faqad takunu dunyaka mamlu'ata bitanqisi wa tanfiri wal umru qashir. E ka duna hakɛ bɛ se ka kɛ, e ka ɲɛnamaya bɛ kɛ, i si bɛ kɛra i bolo nagasi ye, i si bɛ kɛra i bolo tenfiri k'i la boli Ala la, i si bɛ kɛra i bolo, i si yɛrɛ surunyana. E ka diɲɛ ye, e ka ɲɛnamaya diɲɛ ye hakɛ, an kan t'o ma. E ka ɲɛnamaya si hakɛ diɲɛ ɲɛnamaya, an kan t'o diɲɛ ma dɛ, parce que e ye hakɛ min ɲɛnamaya, a bɛ se ka kɛ e ka ɲɛnamaya in bɛ kɛra nagasi ye i bolo. A kɛra nagasi ye bolo, a bɛ se ka k'e ka ɲɛnamaya hakɛ, e ka si ma janya, i ka si surunyana, an kan t'o ma. Walakin khayru min ad-dunya mujju khulqati ila yawmi al-qiyamah. Ciden kan bɛ min ma, i ka mɛtiri hakɛ sɔrɔ arijanna kɔnɔ, i k'i ka busan da busan hakɛ ɲɔgɔnna sɔrɔ arijanna kɔnɔ, o ka fisa diɲɛ sugu min ye depuis Ala ye diɲɛ da fo ka taa kiyama. An kan b'o diɲɛ de ma. Depuis Ala ye diɲɛ da fo ka taa kiyama, ka taa lagara jɔ, nɛɛma nɛɛma tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ, i ka busa hakɛ, busa dayɔrɔ hakɛ sɔrɔ arijanna kɔnɔ, ka fisa o ye. Bima fihi min kulli sururi wa na'im. Depuis Ala ye diɲɛ dila, diɲɛ jɔ fo ka taa kiyama, depuis Ala ye ayiwa diɲɛ da fo ka taa kiyama, nisɔndiya bɛ diɲɛ kɔnɔ, nɛɛma nɛɛma bɛ diɲɛ kɔnɔ. Mawdu sawti fil jannati khayru min ad-dunya wa ma fiha. Busa hakɛ, busa dayɔrɔ hakɛ arijanna kɔnɔ ka fisa diɲɛ ye a n'a kɔnɔna fɛn bɛɛ. Ayyuhum aqla al anfusu wal amwalu am al jannatu. Juman ka ewa nsɔngɔ ka girin, valeur bɛ juman ma, juman ka girin nin ni nafolo ani arijanna, juman ka fisa. Alijannatu bila sakki, arijanna de ka fisa nin ni nafolo, sikka t'a la. Ijan albayu rabihu, wala feerekɛla i gagnera. لأنه باع نفسه والمال الذي لا بد من فنائه بالنعيم لا يزول. Parce que i nin feere ani nafolo, i nin ni nafolo feere, nin min nafolo, nin min ani nafolo min don dɔ la la budda bɛna ba de. I y'a feere fɛn na, nɛɛma la, nɛɛma min tɛ wuli, arijanna nɛɛma. ومن الذي آهد على هذا البيع؟ الله عز وجل. من دنيا ننسان نفير الله رتا على مسمى كبا كروتا لونه. ومن أوفى بأحد من الله؟ دم بشك الله رد فك على بو وتي. من هنا استفهام بمعنى النفي. من من فلان يفهم يني دو لا يني يدي جيني دو، يعني لا أحدا أصدق وأوفى بأحد من الله. Mɔgɔ si de tɛ mɔgɔ min bɛ tiɲɛ fɔ, mɔgɔ tɛ min bɛ lahidu dafa ka Ala bɔ ka tɛmɛ Ala kan. Ala de bɛ tiɲɛ fɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan, Ala de bɛ lahidu dafa ka tɛmɛ bɛɛ kan. Wa sadaqa Allahu azza wa jalla, Ala ye tiɲɛ fɔ mansa min ka ba kɔrɔtalen don. La ahadan awfa bi ahadihi min Allah. Mɔgɔ si tɛ se, mɔgɔ si tɛ min bɛ lahidu dafa komi Ala. Inna Allah la yughlifu al-mi'ada. Ala t'a ka lahidu sɔsɔ n'a ye lahidu min ta. Summa qala ta'ala, o kɔfɛ Ala ko masa min kɔrɔtalen don o kalan na, fastabsiru fa astabsiru bi bayyikum alladhi bayatum bi. Ayiwa, a ye nisɔndiya n'a ka feere ye, a ye sanni feere min kɛ Ala ma, a ye nisɔndiya n'a ye. Yani li tastabsiru nufusukum bizalika wal yabsiru ba'dukum ba'da. Laɲini an ninnu ka nisɔndiya ni nin sanni feere ye, aw ninnu ka nisɔndiya ni nin sanni feere. Ayiwa, a ye ɲɔgɔn nisɔndiya n'a ye fana. ولهذا قال الله تعالى من دي كسالكم مسمين كرتالين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. ala ko a kana mɔgɔw jigi dɛ, mɔgɔ minnu sara Ala ka sira la jihadu la, a kana miiri ko suw de don dɛ. Bal su tɛ dɛ, bal ahyau inda rabbihim yurja'una. U ɲɛnamalen de bɛ u tigi Ala fɛ, a b'u garijɛgɛ hayati barjaqiya, garijɛgɛ cogo min ni Ala yɛrɛ b'o dɔn. Farihina bima atahumullahu min fadlihi. U nisɔndiyalen don Ala y'a ka fasamantiya min d'u ma ye, u bɛ nisɔndiyalen don ni a ye. Wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim. U bɛ nisɔndiya ni mɔgɔw fana ye, mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ. Allah khawfu alayhim wala hum yahzanun. U bɛ ɲɔgɔn nisɔndiya ni olu fana ye, mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ, u bɛ jihadu la, u bɛ nisɔndiya ni olu fana ye. Ninnu sara, an balima minnu b'an kɔfɛ, n'u fana sara jihadu la, N'u nana yan, siranya t'u ye, dusukasi t'u ye. Yastabsiruna bihadha albay'i bay'i azim. U bɛ ɲɔgɔn nisɔndiya, u bɛ nisɔndiya ni nin feere ye, u bɛ ɲɔgɔn nisɔndiya ni nin feere ye, nin feere min ye feereba ye. Alladhi bayatum bihi, feere min n'a ye Ala feere ɲɔgɔnya n'a ye. Wa jalika huwa alfawzul azim, nin de ye sara ye, sara min ka bon kosɛbɛ. Hadihi aljumlatu fiha demiru lifasli wa jalika huwa alfawzul azim, nin de ye sara ye, sara min ka bon. Wa demiru lifasl kama yaqulu alulama istafadu minhu salasatu fawaida. Demiru lifasli dɔnnikɛbagaw b'a fɔ cogo min, fayida saba b'a la. Al-ikhtisas, ka fɛn kɛrɛkɛrɛya. Demiru fasili bɛ yan ka nin ko in kɛrɛkɛrɛ ni nin ko ye. Filanan, tawkid, ka kuma gɛlɛya, a bɛ na ka kuma giriya. Sabanan, tamuiju bayna al-khabari wa sifati. Demiru fasili bɛ kibariya ani mankutu, a b'u bɔ ɲɔgɔn na. Hadihi salasatu fawaida, nin ye fayida saba ye. Yaani maana zalika huwa al-fawzu al-azim, laɲini mun ye, nin de ye saraba ye. La fawja misluhu, sara min ni sara tɛ min bɛ komi a ɲɔgɔn. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, Ala ye tiɲɛ fɔ, a ciden ye tiɲɛ fɔ. Wa nasalu Allaha ta'ala an yajalana wa iyyakum min haula'i mimman ba'u anfusahum lillahi azza wa jalla wallahu al-muwaffiq. An bɛ Ala deli, masa min kɔrɔtalen don, a ka anw kɛ ani anw a k'an kɛ ni mɔgɔw la, mɔgɔ minnu n'u b'u yɛrɛ feere Ala ye, masa min kaba kɔrɔtalen don. Wallahu al-muwaffiq. قال تعالى: لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. قال تعالى: لا يستوي القائدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم إلى آخر الآيتين. مؤلف يعني آية فلا فنتو بسورة النساء كنو أصره نندر آية فلا ينصره لا يعني لا يستوي القائدون والمجاهدون. Mɔgɔ minnu sigilen don n'u ma taa jihadu yɔrɔ la ani mɔgɔ minnu bɛ taa jihadu la, u tɛ kelen ye dɛ. Mais mɔgɔ min sigilen don n'a tɛ taa jihadu la, n'a ni jihadukɛla tɛ kelen ye. Ewa sigi, ewa mɔgɔ sigilen juma darura tɛ min na, komi u bɛna fɔ tawsiru kɔnɔ. Wa nafyu al-istiwa'i jahirun li'anna al-mujahidan qad bajala nafsahu wa malahu lillahi azza wa jalla wal qa'idu qa'if. Ni Ala ko u tɛ kelen ye, min sigira e ma taa jihadu la ani min taara jihadu kɛ, aw tɛ kelen ye. Ala ye kelenya ni aw tɛ kelen ye. Ala ye o min kɛ ka bɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw tɛ kelen ye, o ye ko bangalen dɔ bɛ kɛnɛ de kan. O jihadukɛla y'a yɛrɛ di k'a ka nafolo di Ala ma. Jihadukɛla a y'a yɛrɛ kun n'a ka nafolo de di Ala ma. Sigikɛla e siranna de y'i sigira. Aw ye kelen ye. Illa man istasna Allahu azza wa jalla fi qawlihi ta'ala. Fo mɔgɔ min sigira e ma taa jihadu la, fo Ala yɛrɛ ye mɔgɔ minnu bɔ a la. Khayru uli darari, mɔgɔ minnu ni daruratigiw don. Khayru allazina yatadarraruna idha jahabu ila al-jihad. Ni Ala ko mɔgɔ min bɛ sigi n'a tɛ taa jihadu la ani mɔgɔ min bɛ taa jihadu la, aw tɛ kelen ye. Fo ni degun bɛ degun ye ni darura ye mɔgɔ min sigi dɛ. Ni e taara jihadu la, e bɛ tɔɔrɔ de. Donc o la hali ni e sigira jahadu kɔfɛ e ma taa jahadu la fɛn tɛ e kan. Olu ye jɔnw ye? Wahumu salasatu asnaf, mɔgɔ minnu ni ujura dir'u ma, ni Ala y'olu bɔ n'a ye ɛwa lagosili min kɛ ko ni mɔgɔ min bɛ sigi tɛ taa jahadu la, ni min bɛ taa jahadu la, aw tɛ kelen ye. A ye mɔgɔ minnu sen bɔ a la ko jalaki tɛ olu kan, fɛn tɛ olu kan, mɔgɔ kalite saba de don. Jakarahumullahu taala fi qawlihi, Ala ye ni mɔgɔ kalite saba fɔ masa min kɔrɔtalen a ka kuma kɔnɔ, laysa alal a'ma haraju wala alal a'raji haraju wala alal maridi haraju. Ala ko fiɲɛtɔ, ni e sigira e ma taa jihadu la, junubu tɛ e la. Mɔgɔ min sen b'a dimi, a bɛ cun a sen kan, ni e ma taa jihadu la, ni o darura de y'i sigira i ma taa jihadu la, fɛn tɛ e kan. Banabagatɔ, ni bana de bɛ e la, e tɛ se ka taa jihadu la, n'i taara jihadu la i bɛ tɔɔrɔ, i bɛ degun ye, ni e sigira i ma taa jihadu la, fɛn tɛ e kan. Nin tɛ saba ye wa? Wa kazalika allazina la yajiduna ma yunfiqun aw kanu du'afa fi abdanihim. A b'o cogo kelen na, mɔgɔ minnu n'u ma nafagati sɔrɔ, u bɛ min nafagati u yɛrɛ la ka taa jihadu yɔrɔ la, ni olu fana sigira dɛ, se de tɛ ɲɛ ni bɛ taa jihadu la, junubu tɛ olu fana la. Ou bien ni mɔgɔ minnu lafulen don farikolo la, liqawlillahi taala, olu fana ka delila ye jumɛn ye? Ala ka kuma kosɔn masa min kɔrɔtalen don, laysa alal du'afai wala alal marda wala alal ladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun ya nasahu lillahi wa rasulihi ma alal muhsinina min sabili wallahu ghafurur rahim. Ala ko laysa ala du'afai, a ko mɔgɔw lafulen minnu lafulen don farikolo la, a tɛ olu kan, wala alal marda, a tɛ banabagatɔw kan, wala alal ladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun, a tɛ mɔgɔw kan mɔgɔ minnu n'u tɛ fɛn sɔrɔ, u bɛ mun nafagatiw yɛrɛ la ka taa jahadu la, degun tɛ ninnu kan, junubu tɛ ninnu kan, mais sarati bɛ olu fana ta la dɛ. Ni hari ujura ye mɔgɔ min sigi i ma taa jahadu la, ni junubu t'i la, sarati b'a la dɛ. Ija nasahu lillahi wa rasulihi, n'u y'u kɔnɔna diya Ala ye ani ciden. Daruratigi de e ma taa jihadu la, mais i sigilen dugu kɔnɔ, i kɔnɔna diyalen don ka taa Ala ma ani Ala ka diinɛ, i kɔnɔna diyalen don ka taa ciden ma, i hakili ni ŋaniya bɛɛ b'u nɔfɛ, Ala ka diinɛ de ka kɔrɔta, ciden ka diinɛ ka kɔrɔta, ɲuman ka sagi, a ka gaɲɛ, baraji de bɛ e yɛrɛ. Hadisa wɛrɛ la, o don dɔ la, u taatɔ jihadu la, ciden ko sallallahu alaihi wasallam sahabaw ye, a ko ma siritum min masiratin wa ma qataytum min wadi, a ko an ma taama si kɛ, an ma dingɛ si tigɛ, an ma don yiritu la, fo mɔgɔw dɔw bɛ Madina sarakukum fil ajr, olu n'a a jɛnnen dɔ sara la, a bɛ sara min sɔrɔ jihadu la, n'olu bɛɛ ye kelen ye. An ma taama si kɛ, an ma dingɛ si tigɛ, an ma don yiritusu kɔnɔ, fo mɔgɔw dɔw bɛ Madina, olu ni aw olu jɛlen, olu n'aw jɛnnen dɔ sara la, a bɛ sara min sɔrɔ. O ye jɔnw ye? Mɔgɔ minnu ni ujura y'u sigi, mais u dusukun jɛlen don ka taa Ala ma, u dusukun jɛlen don ka taa ciden ma. Ni ujuratigi junubu tɛ e la, bali e bɛ baraji de sɔrɔ. Jihadukɛlaw bɛ baraji sɔrɔ, Ala b'a ɲɔgɔnna di e ma i sigilen. Mais darura ye e sigi, i tɛ se ka taa jihadu la, mais i ni ŋaniya jugu sigilen don, junubu de bɛ e la dɛ. I ni ŋaniya jugu sigilen don ka taa Ala ma, i ni ŋaniya jugu sigilen don ka taa ciden ma, junubu de bɛ e la. O de y'a to ko ija nasahu lillahi wa rasulihi ma alal muhsinina min sabili. Mɔgɔ ɲuman, ni e ye mɔgɔ ɲuman, e y'i ka ɲumanya bɛɛ kɛ, k'i seko bɛɛ kɛ, i seko ma kɛ min na i ka ɲumanya in kɔfɛ, junubu sira tɛ e kan. Wallahu ghafuru rahim. Ala ye jɔn suturabaga de ye, n'a b'i ka junubu sutura k'a yafa i ye. Ala ye nɛɛmalikɛla de ye, n'a b'a ka jɔn nɛɛma. Wa salisun man qa'ada litafaqquhi fi din. Donc Ibn Usaymin rahimahullah Tuma min laysa ala al-a'ma haraju wala ala al-a'raji haraju wala ala al-maridi haraju, ale ye ninnu kɛ kelen de ye. A y'a faamu n'a ko ko ujura dira mɔgɔ saba ma, mɔgɔ kalite saba ujura dira olu de ma u ka sigi. An tɛmɛna aya min na, fiɲɛtɔ, sendimibagatɔ min bɛ cuwa sen kan, banabagatɔ, a ye ninnu kɛ kelen de ye. Filanan ye jɔnw ye? Laysa ala al-du'afa wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma ala al-muhsinina min sabili wallahu ghafurur rahim. Ninnu ye jama filanan ye. Wa salisu, sabanan, man qa'adu li tafaqquh fi din, mɔgɔ minnu sigira u ma taa jihadu la, minnu sigira pour ka kalan ka diina de faamu, u sigira ewa diina faamu ɲinini de kosɔn. Olu fana delila ye jumɛn ye? Junubu tɛ olu fana la, olu fana ye ujuratigiw ye, junubu tɛ olu la n'u ma taa jihadu la. Liqawlihi ta'ala, Ala ka kuma kosɔn, wa ma kana lilmu'minuna liyanfiru kafata. Ala ko a man kan muminu aw bɛɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa kɛlɛ la. Falawla nafara min kulli firqatin lawla halla, hari n'a tun k'a kɛ kabila kabila bɛ, jamakulu jamakulu bɛ, minhum ta'ifatu, mɔgɔw dɔw ka bɔ olu la, liyatafaqahu fi dini, olu ka to Madina kɔnɔ na pour u ka faamu sɔrɔ diina la, u ka diina kala ka faamu. Waliyunziru qawmahum idha arajaw ilayhim, n'u ka mɔgɔw saginna ka na u ma, u fana ye minnu kalan u ka mɔgɔw kɔfɛ k'u to jahari yɔrɔ la, n'u ka mɔgɔw saginna ka na u ma, u b'u ka mɔgɔw bagabaga, la'allahum yahzaruna, pour la'alla dɔ la u mɔgɔw na siran Ala ɲɛ. Donc o la ni mɔgɔ min fana ni ewa kalan ɲini ni dɔnni ɲini ani faamu ɲini diina la, ni o de ye e mina i ma se ka taa jihadu la, e fana ye ujuratigi ye. Ibn Qayyim ninnu filɛ ka istinbatu kɛ nin yɔrɔ de la. Ni ciden ko la sabaqa illa fi salas, ko a tɛ daga tulonkɛ la an ka wari da, wari da mɔgɔw ka ɲɔgɔn da tulonkɛ la, ni min ye danni kɛ i ka wari ta, a tɛ daga ciden ko a tɛ daga fo fɛn saba: alkuf wa nasri wal hafiri, ɲaamew ani biɲɛ kala fili ani sow. Cidenw ko a bɛ daga ɲɔgɔn da ka kɛ nin saba la, wari ka da ni mɔgɔ min ye danni ta a k'a ta, mɛ ni nin saba tɛ, a tɛ daga tulonkɛ si wari ka da. Mɛ Ibn ninnu nana istinbatu kɛ nin aya la, yala dɔɔni ɲininaw bɛ hadisa in na wa, ka musabaga kɛ kuranna kan, han kuranna ka dɔɔni ka musabaga, ni min ye danni kɛ a na sara ta, ka sara da diinɛ fatawa dɔ la, masayila dɔ la, ni mɔgɔ min ye nin masayila jaabi a jaabi sahalen na, ni hakɛ b'i ye, wari dalen filɛ, ni mɔgɔ min ye danni kɛ i n'a ta, a bɛ hadisa in kɔnɔ wa? Mɛ Ibn Qayyim ninnu ye istinbatu kɛ komi Ala ye jihadu ni dɔɔni ɲini kɛ aya kelen ye, wala ni minɛn saba in fana ye jihadu minɛnw de ye, o de y'a to musabaga dagar'o la wari ka da. Donc jihadu fana kuranna aya kɔnɔ, Ala ye jihadu ni dɔɔni ɲini kɛ aya kelen kɔnɔ, wala a bɛ daga dɔɔni silamɛya sariya dɔɔni fana musabaga wari ka taa, parce que Ala y'a ni jihadu kɛ kelen ye aya kelen kɔnɔ. Han jaka han o b'a damana aya de la, maana jaka don yɔrɔ o ni ninnu tɛ kelen ye, an bɛ musabaga yɔrɔ de la. Fa haulai salasatu asnaf, bon ninnu ye mɔgɔ kalite saba ye. Al awwalu ulu darari wa du'afaw, fɔlɔ degun bɛ mɔgɔ minnu kan ani mɔgɔ lafulenw. Asani alladhina la yajiduna mala, filanan mɔgɔ minnu ma nafolo sɔrɔ n'u bɛ taa jihadu kɛ ni nafolo min ye. Asalisu sabanan man qa'adu litafaqahu fi dini, liyatafaqahu fi dini, ni mɔgɔ minnu sigira pour u ka faamu sɔrɔ diinɛ la. Fa haulai ma'jurun, ninnu mɔgɔ ninnu ye ujuratigiw ye. Imma li wujudi maslahati fi baqaihim, imma li wujudi maslahati Fi bagaihim ala min masalahati jihadi. Ni mɔgɔ saba kɛra ujuratigi mun na, i ma a dɔw ale kɛra ujuratigi ye, a toli jahadu kɔfɛ, masalaha min b'a la ka tɛmɛ jahadu yɛrɛ kan. Dɔɔni faamu ɲini, dɔɔni faamuli dɔɔni la, o masalaha yɛrɛ ka bɔ jahadu yɛrɛ, parce que jahadu yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni dɔɔni tɛ. Wa humu kallazina qalu litafaqahu fi din, olu ye jɔnw ye? Olu bɛ komi mɔgɔ minnu sigira pour ka faamu, olu ka diinɛ kala ka faamu. Wa imma li ujuri, ou bien ni mɔgɔ saba dɔw bɛ yen, ujura kɛra olu ye, a dɔw ujura kɛra u ye, u ma ujura dɔ kosɔn, la yastati'una maahu an yajhabu ila al-jihad, ujura min n'u tɛ se ka taa jihadu la ka fara o ujura kan. Wa qawluhu ta'ala, ni Ala ko a bɛna aya in tafsiri, a bɛ se ka tafsiri, a tɛ se ka tafsiri, an bɛ jɔ yan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. كتاب رياض الصالحين، كتاب الجهاد. وقال تعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. بسم الله.